Alhamdulillahil ka'il ud'uni astajibu lakum summa salatu wassalam ala man bu'isa rahmatan lil alamin Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi tayyibin wa sahabatihi al-akhyar wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ambade tefsir fla la jeba malikono maliko ka awfo ka awale nyuma don sanga ni wati aw ka nyama dalila ka ala tanu ala minko anga ale wele abi anjabi ka kishini nema nyini akoke Muhammadu Rasulullah kan ale min cira danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ kosɔn ani asomɔgɔ sanumaw ni aka sahaba ɲumanw ani maaw ma ye olu nɔfɛ tugu ni baara ɲuman kɛli ye fo ka se jɔdon ma ala ka ne ni aw ye o jamakulu sanuma in na. Bi wajuli kɛnɛ kɔnɔ an bɛ Burkina jamana kan Bobo Julaso laada do an karamɔgɔ Alhaj Muhammad Drame a bɛ dugawu don ba kɛnɛ sigi ka sanga ni Muhammadu Rasulullahi ale ka bangeli nisɔndiyali ye. Ɲinanta in bɛnna Desanburu kalo tile 13 san 2020 alisilamɛ jamaba ye kɛnɛ in seereya Dramela duba kɔnɔ. Baara in nun donna ni an karamɔgɔ Kasim Traore ale ka bisimilali kumaw fɔli ni ka nabaw fo k'u wale ɲuman dɔ u ka déplacement na an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا ونبينا وعزيمنا وشفيعنا محمد ابن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الميامين عدد نعم الله وإفضاله. An bɛ tanga ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma. An b'an sinsin ni setigi ala tɔgɔ barikama ye foroba nɛɛma labɔlen tigi nɛɛma kɛrɛkɛrɛlen tigi ka nɛɛma ni kisi caman ba ɲini ala fɛ a k'o suru an kuntigi Muhamadu kan n'an sɔrɔna donbaga lahara jɔ don n'o ye alakira Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ka sɔli a so donkew kan ka sɔli a ka sahaba kɔnɔnajɛw kan ani mɔgɔ minnu tugura la ni ɲumanya ye ala ka kɛ kɛra ni sahabaw ni kɛra somɔgɔw kama an bɛ kɛnɛ min kan yani fatiya bɛ ta an ka hamiw diɲɛ lahara ta yɛrɛ bi ala k'a bɛɛ dilan. N'an bɔra yen an b'aw bɛɛ fo ni silamɛya foli ye ni kɛlɛya ni badenya foli ye n'o ye ala ka kisi ani ala ka nɛɛma n'a ka barika o bi an bɛɛ lajɛlen kan. Ka fo ni ala ka dɛmɛ bi ye le 13 12 mois 2020 an bɛ famille Dramé la yan. An bɛ an ka nin dugawu in an bɛ a siɲɛ 23 de la san 23 wulada in bɛ bɛn o de ma. Dugawu in kɛli kana se ɲinan bɛ bɛn a san 23 ma. O tuma na an bɛ dugawu kɛ an mɔkɛ ani an fa ni o de ye Adamu Dramé yɛrɛ ye ale min ye dutigi ye n'a kɛra sababu ye an bɛ kɛnɛ in kan yan an bɛ dugawu k'a ye. Yani baara ka daminɛ an balimamuso dɔ san o san a bɛ ni an ye kɛnɛ in kan ko mutu ale cɛra ka bɛn o don ka taa ala ka hinɛ na an bɛ dugawu k'a ye. A yɛrɛ ko mɔgɔw bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'a dɔn ale yɛrɛ bi yan siga foyi t'a la ko a balima dɔ ko a y'a ye k'a ko k'ale bila ka don a k'ale jinɛ kɔnɔ ale kɔnna ɲɛ yen si jan sɔrɔlen kɔfɛ an n'a ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɛrɛ bi ala mɔgɔw kɛra. O tuma na n'an bɔra yen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ bɔra ka so ka na yan an b'aw bɛɛ fo k'aw barikada k'a waleɲuman dɔn. Ni ala sɔnna komi aw b'a kalama cogo min na an bɛ waati minnu na lɛri bɛ boli kojugu inshallah programme minnu bɛ an bolo an bɛna baara daminɛ ni ala sɔnna. O la an bɛna yafa ɲini an fa fɛ ani an karamɔgɔ ani an mɔkɛ n b'o fɔ a ye yan san o san n'i m'a fɔ pala alimami mɔgɔw t'a faamu ale ye Zulu Wafa de ye. Cɛkɔrɔba in ne yɛrɛ y'a dɔn min na layidu dafa don ni ko a ma nin lɛri in na a bɛ na salon ne y'a fɔ yan ɲinan fana lɛri min fɔra a nana an fa an b'a fo a ka layidu dafa la ala ye Ibrahima de tanu o la kuranɛ na ko Ibrahima ye layidu dafa la ye. Nabila Ibrahima mɔdenya ti joli ye kɛwale de don. Donc o tuma na an bɛna yafa ɲini an mɔkɛ fɛ ani an fa fɛ ani an karamɔgɔ fɛ ani an ka cɛkɔrɔba fɛ ani an ka dugutigi fɛ ni o de ye an fa ani an mɔkɛ Alhaji Adamu Sanu. An bɛ micro d'a ma a k'a ka dugawu sanuman kɛ a ka kɔnɔnajɛya dugawu ka baara dayɛlɛ a mɔdenw n'a denw ye an ka sɔrɔ ka baara daminɛ
inshallah rabbi. Alhamdulillah, dugawu kun fɔlɔ dira ka jama bisimila an fa ni an ka cɛkɔrɔba fɛ Alhaj Adama Sanu ni ale bɛ wele ko Pala Almami. An ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Naam. Ko ale bɛna baara min kɛ ten ko an karamɔgɔ dafinw n'o ye Ustaz Dramé ka faso mɔgɔw ye n'o ye dafina faso bɛɛ ba kɔ ani ba ɲɛ olu ka kira lo ani madarasiya bɛɛ ani silamɛw bɛɛ lajɛlen ko an sigilen bɛ sigiyɔrɔ belebele min na sigiyɔrɔ barakama min na nin ko a daminɛna san da min na o y'olu fɔ ka yira silamɛw bɛɛ la ko san 20 ni kɔ ko anw sigira hɛrɛ la bi wulada in na ka dugawu kɛ hɛrɛ la ka tila hɛrɛ la fana bɛɛ ka taa a ka so sɔrɔ salimin ko hali bi ala k'o kɛ bɛɛ lajɛlen ye ko aw nana Alahu Taala bonya ka alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam k'ale bonya ka silamɛya yɛrɛ bonya ko an ka karamɔgɔ cɛ min an fa cɛ a n'an kɔrɔ cɛ a n'an ka karamɔgɔ cɛ Sheikh Dramé ka na ale bonya ka dafinɛ bɛɛ bonya wulada in na ko ale tɛ se ka aw fo ala le b'a bɛɛ sara n'ala ye mɔgɔ mɔgɔ sara ka ban sara banna ale b'a min ɲini ala fɛ san caman bi ala fɛ kɛnɛya ni lafiya ala k'o d'an bɛɛ ma ni hɛrɛ ye k'a ɲini ala fɛ an ka tagabagaw ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na ala ka yafa kɛ o ye anw sigira hɛrɛ la ka dugawu kɛ hɛrɛ la hali bi dugawu ala k'a jaabi o tɛmɛnen kɔfɛ ko ale tɛ ɲinɛ an ka karamɔgɔ cɛ kɔ min y'an ka ɲɛjɛ yɔrɔ ye an ka ɲɛmɔgɔ a Seyid Sharif Usman Madan Haidara ale bi to yan Burukina Bogoguelaso kɔnɔ k'a sama ni dugawu ye fo Bamakɔ a fɛ yen ko Alahu Taala ka ɲagamari kɔfɛ ani kira ka bilabato kɔfɛ ale ka barika ale lɔhɔrɔma ni silamɛya barika ko an sigini bɛ o sigi o ka kɛnɛ le kan ten ale b'a ɲini ala fɛ ala ka dugawu jaabi an ye ko madariya faso olu ka bonya le ye nin ye karamɔgɔ so kɔrɔ bɛɛ lajɛlen imamu bɛɛ lajɛlen olu ka bonya le o y'a ta ka lase ale ma silamɛya ka bonya na ko o bɛ tila ka dafinɛ faso fo Sheikh Dramé ko aw ni ce ko aw ni yɛrɛ ce ala ka dugawu jaabi an bɛɛ lajɛlen ma ko sira bɛ yen dugawu fana bɛ yen a ye baara daminɛ basi foyi tɛ ale jɛnna. Alhamdulillah, Ustaz Dramé yɛrɛ ka sokɔnɔmaw a balimakɛ ale bɔra ni ka jama waleɲuman dɔn kɛnɛ in sigili k'a ka foli lase Fami Dramé tɔgɔ la an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An bɛ nabaga kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo aw bɔra baara dɔw de la ka nin kɛnɛ in sɛgɛrɛ a ka baaraw ala k'a dilan aw ye mɔgɔ minnu ma kɛnɛ in sɔrɔ an tɛ ɲinɛ u kɔ k'a sababuya kɛ degun ye nin wagati in na dɔw tɛ an cɛma yan ni farisogo ye nka o ŋaniya bɛ ni anw ye yan munna degun le o sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ degun min n'a ye o sɔrɔ ala k'a degun wuli dɔw ta ye taama ye nin wagati in na ala k'o lakisi minnu ta ye farigan ye ala k'o bɔsi nin wagati in na dɔw yɛrɛ fatura le i n'a fɔ a lakalena aw ɲɛna cogoya min na an ka balimamuso Hutu ala bɛ fɛn kɛ min ka d'a ye nin wagati in na a lani bɛ kaburu kɔnɔ nka siga taara a nin bɛ an cɛma yan vraiment an filɛ nin ye an dɔɔni bɛ position min na n'a y'a filɛ ne ni kɔrɔkɛ an bɛ uniforme na ora musobaw ka cɛsiri le ye nin ye fɛn min n'o ka di o yɛrɛ nin ye o karila k'o di ne ni kɔrɔkɛ ma k'an ka o dɔn munna ka nin nisɔndiya in kɛ kɛnɛ in kan vraiment a nafolo bɔra yɔrɔ min na ala ka barika don a bɔ yɔrɔ la ala kira ka kuma lo a ko i ti alijana sɔrɔ fɔ fɛn min ka di i ni ye i k'o di i balima ma ora o ye o le yira anw na ora vraiment an bɛ dugawu kɛ an ba ninnu ye ani hɛrɛ o hɛrɛ ka kan ala k'a di aw ma n'i ye fani filɛ ala kumana fani kan kuranna kɔnɔ suratul araf kɔnɔ ala ko ale Alahu Taala le doni fini jigi ani masiri ora n'i y'a filɛ fani fɛn fila le b'a la sutura ani masiri
ay ni mi kɛ ayan sutura le ayan lebu le sutura en même temps ka tila tunu ka kɛ masiri wara an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ni aw ka lebu sutura ya rabbi ala ka an ni aw masiri an balimamuso min ye hotu ye a ka kɛnɛ le ye nin ye munna ale n'a cɔɲɔgɔn ka baara kɛ nin ye nin ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a hinɛ ala ka yafa ma ala k'a makoto ka saya k'a ma lafiya ye a yɛrɛ kɔntan cɛma yan nka a nin bi ni anw ye yan ya rabbi ala kana lajarabila a kan min b'a ɲɛbɔ diɲɛ fɛ a tɔɲɔgɔn silamɛ filɛ bɛɛ a kurama n'a kɔrɔma ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na ala ka yafa kɛ o ye ka saya kɛ o ma lafiya ye an yɛrɛw ka ɲɛnamaya ala k'a ɲɛ n'an bɔra o yɔrɔ la an ti ɲina an ka sigiɲɔgɔnw kɔ an bɛ sigiɲɔgɔnw fo ka sigiɲɔgɔnw barika la ka tila tuguni ka yafa ɲini kɛ sigiɲɔgɔn fɛ munna an kɛlen bɛ ka kuntara surunya kɛ sigiɲɔgɔn ka hakɛ la n'an sigiɲɔgɔnw ye parce que ninnu jama lajɛnw a ti ɲɛ ni tɔɔrɔ tɛ ora an bɛ yafa ɲini an sigiɲɔgɔn fɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka yafa an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔ ne bɛ ala tando ala min y'an kɛrɛnkɛrɛn ni nin kɛnɛ in ye vraiment ne ninnu ka di k'an ka folikan ani tare kan k'o ɲɛsin nin kɛnɛ in yɛrɛ tigi ma n'o ye an fa ye ala ka diinɛ sira kan a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ni y'ale ka kɛnɛ le ye ora an b'a ɲini ala fɛ ala ka an n'a latanga an b'a ɲini ala fɛ a bɛ fɛn min ɲini ala fɛ diɲɛ ni lahara ale ni anw yɛrɛ bɛ min ɲini ala fɛ diɲɛ ni lahara ala k'o nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye nin bɔra yen nabaga kelen kelen bɛɛ cɛ muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba ni bi aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛn ni foli ye ni bere ye ni kɛnɛ sanuma in kan k'a ɲini ala fɛ ni kɛnɛ min n'a sigira duwawu min n'a bɛna kɛ ni kɛnɛ in kan hɛrɛ o hɛrɛ n'a ka ɲi ka sɔrɔ ni kɛnɛ kan ya rabbi ala k'a don ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la kɛnɛ ɲɔgɔnna caman bi ala fɛ ala k'a yira anw na ni si ye ala k'a yira anw na ni kɛnɛya ye ala k'a yira anw na ni lafiya ye duwawu min n'o bɛna kɛ ni kɛnɛ kan ala k'a minɛ jamanaden bɛɛ ma k'a minɛ an ka jamana yɛrɛ ma ala ka jamana in basigi ka jamana in ɲɛsuma fitna min n'a bi jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ diɲɛ bɛɛ ni kɛnɛ in bonya kama ya rabbi ala ka fitnaw bɛɛ lajɛlen ban alhamdulillah maba welelen caman ye nin kɛnɛ in sɔrɔ kuma dira alimamiw jamiyatu ansaruduni ɲɛmɔgɔyaso o dugu karamɔgɔw nabaga caman ka se an balakaw ma nin bɛɛ lajɛlen bɔra ni k'a ka waleɲumandɔn ni a ka nisɔndiya yira nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an ka ɲamada o sɔrɔlenw fɛ an bɛ barika la alaw tala ye o barikala in a bɔn bɛ kin cɛkɔrɔbaw da ani kin musokɔrɔbaw kin kamelenw kin denmisɛnninw o kɔrɔ ye denmisɛn fara a mɔgɔkɔrɔba bɛɛ kan o barikala in bɔn bɛ olu la ka n'o dene da k'a fɔ jama ye k'a fɔ jama ye kɛrɛnkɛrɛnya fɔ k'a fɔ an karamɔgɔw ye sabu nin n'a ɲɔgɔnna ni lo bi hɛrɛ jigi luw kɔnɔ ni lo bi hɛrɛ jigi kin kɔnɔ ni lo bi hɛrɛ jigi dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ munna ala deli yɔrɔ lo o ye ala le wele k'a wele fo ka taa se nin wagati ma ka sɔrɔ ka jama lajɛ ka na fɔ ko an tilala ala deli la a ye na an ka jɛn ka an dama kumu ala la masa in mɔgɔ mako ɲɛ baga lo ala k'an bɛɛ mako ɲɛ masa in a bɛ mɔgɔ tanga ala k'an bɛɛ tanga masa in a bɛ mɔgɔ kisi ala k'an bɛɛ kisi masa in a bɛ mɔgɔ kunnaja ala k'an bɛɛ lajɛlen kunnaja an bɛ siran fɛn min ye duniya na lahara ala k'an kisi a ma fɛn yɛrɛ dɔ bɛ yen mɔgɔ tɛ siran ɲɛ mɛ tɔɔrɔ b'a la ala k'an kisi a ma yaraba kin ala ka barika don a la ala ka barika don a la o ye ala deli o ala deli kɛ o ye ala wele o ala wele kɛ ala ka na si bɛn duguma ala k'a kɔrɔta sanfɛ k'a kɛ k'an ka kin dilan k'a kɛ k'an ka kindenw dilan k'a kɛ k'an ka kin cɛkɔrɔba n'a musokɔrɔba denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan k'u mako ɲɛ awa
dugu alimam bɛɛ tɔgɔra n'an ka imam kɔrɔba yɛrɛ siginin no n'o y'an ka sheikhu ye bala imamu ani imam Shaka tɔgɔra awa ka fara imam bɛɛ lajɛlen kan foli lo barikadali lo fori gale ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma hali n'a bɛ lahara n'o ye a Sheikh Adam Drame an b'a ladeli ala ka jidi hinɛ na ala ka saya k'a ma lafiya ye a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na sisan a ka kɛ ala ka hinɛ kɔnɔ kɛbaga ye ala k'o kɛ anw ye awa ka foli kɔsegi ka na Sheikh Muhammad Drame ani baliman bɛɛ lajɛlen ma minnu ye hakilinata ɲuman in sɔrɔ san bɛɛ lajɛlen na ka se ka kɛnɛ sanuman in sigi yaasa ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ jamanadenw ye awa ka duwawu kɛ silaman bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ fan bɛɛ a mun bɛ sira mun tɛ sira bɛɛ ka se ka hinɛ dɔ sɔrɔ fɛn tɛ yen min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ o kan fɛn yɛrɛ fana tɛ yen min kɔnɔna gbɛya n'a baraka ka bon ka tɛmɛ nin kan fo dɔrɔn an bɛ ala de deli nin n'a ɲɔgɔnnaw ala k'a caya ni nin n'a ɲɔgɔnnaw ye jamana bɛ basigi ni jamana basigira ni nin n'a ɲɔgɔnnaw ye dugu bɛ basigi ni dugu basigira fana kinw bɛ basigi ni nin n'a ɲɔgɔnnaw ye fana silamɛya ala b'a jidi ala b'a basigi o la dɔwɛrɛ tɛ foli lo barikadali lo ka bɔ an ka imamu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ o ka ko nɛgɛya duwawu awa ko b'a kɛ sheikhu ye o bɛ ala deli saniya bɛ ala ya ka se kɔrɔtanin no ala ka an mɛn nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛli la ala ka an mɛn nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛli la ala ka an mɛn nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛli la silamɛya ala ka kɔrɔta kafiriya ala ka nagasi ala ka sidi an bɛɛ lajɛlen ma sijan sɔrɔni kɔfɛ bato kɛ ko ɲuman na ala ka laban ko ɲumanw di an ma n'an kan bɛ laban lon min na o lon ka kɛ an ka somɔgɔw kasilon ye o lon ka kɛ anw yɛlɛlon ye ka taa alikiyama an b'a ladeli ala k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen ye nisɔndiya dan do ala tandolen kɔfɛ ka sɔli kɛ kira ma sallallahu alaihi wasallam o fana tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ a Sheikh Elhaj Muhammad Adam Drame an b'a fo Allahu akbar sabu ale de ye nin sababuya ye Allahu akbar n balimaw a ye ko ɲuman kɛ ha rasulu ko ta ko khairu nas anfa'uhum linnas ko mɔgɔw la hɛrɛma o de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min nafa bonyana ka se mɔgɔw ma n balimaw est-ce que nafa dɔ bɛ dunya kɔnɔ min ka bon ka se nin ma wa n b'a fɔ ye n'i ye jama o jama ye dunya kɔnɔ bi i y'a faamuya n'an ka m'an bolo si o ma k'o ye jama ɲuman ye nin de y'a fɔlɔ ye wali kelen mɔgɔ minnu bɛ dunya kɔnɔ o sigilen bɛ nin ɲɔgɔn kan wajulu kɛnɛ jɔn de y'a sababuya ye Sheikh Drame n balimaw an ta tɛ wajulu ye wallahi hali Sheikh Drame n'a tun ma foyi kɛ niyɔrɔ dɔrɔn kɔ a bɛ wasa kɛ munna ala k'an dɛmɛ o tuma na kuma daminɛ kuma laban ye juma ye an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ o kojugu ninnu ala k'an kisi ka bɔ olu kɛli ma an b'a ɲini ala fɛ jama nana hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la duwawu min bɛna kɛ kɛnɛ in kɛ yan ya rabbi ala ka duwawu minɛ an ka karamɔgɔ kɔrɔba min ye Sheikh Bala ye an b'a fo ani karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔra o kumaw de ye nin ye wa sallallahu wasallam ala muhammadu wa ala ali an bɛ président fo k'a waleɲuman dɔn ani birikɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɔlɔ an ka ustaziba min ye ustaz Adam Drame ani a ka balimaw bɛɛ lajɛlen ani karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen o bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ka ɲini Alahu Taala fɛ duwawu min bɔra k'a kɛ an ka kɛkɔrɔ min kɔnɔ an ye ni silamɛfili bɛ ala ka duwawu minɛ an nɔ ka ɲini Alahu Taala fɛ o ye duwawu min kɛ daminɛ ani duwawu min kɛ nin bɛɛ kɔfɛ ala ka duwawu minɛ an nɔ donc an bɛ bɛɛ fo ka n'a b'a bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔ kan maa o maa min bɔra yɔrɔ jan na yɔrɔ surula ka y'a maa sɔrɔ ani maa o maa min bɛ e ŋaniya bɛ yan e dusukun bɛ yan k'a sɔrɔ e farisogo de tɛ yan an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ma ka duwawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛɛ lajɛlen laɲini sɔn hɛrɛ ma ala k'o nɔgɔya an ye an bɛ siran fɛn o fɛn ala k'an tanga o ma min ye an fara ɲɔgɔn kan min ye a seri Usman Madan Haidara ala k'a n'a laban ye ala k'a n'a tanga ala k'a n'a kɔlɔsi maa y'a kɔlɔsi ala k'a kɔlɔsi maa m'a kɔlɔsi ala k'a kɔlɔsi ani an sara karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen a ɲini Alahu Taala fɛ
anga président d'honneur bea anga foli baye président international anga foli baye ani président belge de section président be ka foli ke muso tokola muso belge na bofo depuis miti bi be wule kando barana ani organisateur sécurité mo ministre dona ni barana be belge ne fo danti foli mina ka ni Allah taala ala ka here ke belge ne mi mina na ambe sranga na to fo kana pan to kuna woti anga nganyai vraiment do anga do be anga foli be ya fayini ka bo kumona ya assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh urami ala foka walimandon ka barkada alami bidon yira anna dramela sodala nole dramela mauludu min kɛra fɛn ye ka a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ kɔnɔ an bi dramelakanw fo depuis an fa kɔrɔba la fo kana se an ka dramedenyanu bɛɛ lajɛlen na an b'o fo ka dugaw ɲini o fɛ ka tila ka dugaw k'u bɛɛ ye ka foli sama an karamɔgɔ ma a Seyd Cheikh Ousmane Madani Haidara ale le kɛra sababu ye ni k'a ni dramela ɲɛ yira ɲɔgɔn na an bi a fo ka waliɲuman dɔn ka barikada ka dugaw ɲini a fɛ ka tila ka dugaw camanba kɛ a ye an b'a deli ala fɛ an karamɔgɔ a yɛrɛ mako bi fɛn o fɛn na ala k'o bɛɛ lajɛlen latigɛ a ye a n'a ka denbaya ka foli segi ka na an fɛ faso la an ka ɲɛmɔgɔyasow la an ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen an ka maabaw bɛɛ administration sira kan ani diinɛ sira kan an bi bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn ka bɛɛ barikada ka an majigi an fa ye Elhaji Bala an b'a fo ka waliɲuman dɔn ka barikada ka ni lon bɛɛ ala ka sara ka musow bɛɛ lajɛlen fo an bi kumana olu minnu tɔgɔ la dugaw mun bɛna kɛ wulada na ala ka dugaw ni mina bɛɛ lajɛlen ma mun se y'u se yan ani minnu ma se yan ala ka hinɛ tagabagaw la ka ɲɛnamaya hinɛ kɛ an yɛrɛ ye minnu fatura ala k'u ni ma cɛ ɲɛ mun bi u ni ala cɛ ala k'a ta u ye o y'an kɔn kiti mun na ala k'o nɔgɔya an n'o bɛ taa jɛmin na ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye o la an bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ assalamu alaikum warahmatullah ta'ala wa barakatuh wula in na yan an nisɔn ka di an bɛ ala barikada salon an jɔra yan ka ala wele ko ala ka ɲinan yira an na ala sɔnna fana an ye ɲinan ye o la an bɛ ala fora ka barikada ala ka san caman d'a ma an ka sigi nin kɛnɛ in kan yan dɔw sanumaw ani kumakan sanumaw k'o kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ yarabi ala k'o nɔgɔya an ye an b'an karamɔgɔw fɔ minnu tɛmɛna ka kuma yan u ye kuma ɲuman minnu fɔ u ye dugawu ɲuman minnu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo minnu ye baara nin organiser an b'u fo muso minnu bɛ yan an b'u fo karamɔgɔ ni imamu bɛ yan an b'u fo o ye an karamɔgɔlakaw bonya n'o ye daramelakaw ye ala ka an n'o sara hɛrɛ caman na an fa o min ye cɛkɔrɔba ye Adamu Daramɛ a nakun ɲina diɲɛ na a ye fɛn to diɲɛ na a ye fɛn kɛ diɲɛ yɛrɛ ye an karamɔgɔ sanu Adamu Daramɛ nin baara in na an sara karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔra k'u b'a fo a ye baara caman kɛ an sara kɔnɔna na a baara ka baara caman kɛ an sara kɔnɔna na wa a bɛna caman fana kɛ an sara kɔnɔna na sijan ni kɛnɛya kɔnɔ yarabi ala k'o nɔgɔya n'a ye an sara karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen province 21 a karamɔgɔ bɛɛ ani Bobo kɔnɔ yan karamɔgɔ minnu bɛ yan an bɛɛ ka foli b'a ye Usa Daramɛ a ka ɲi anw b'a fɔ anw baarakɛ ɲɔgɔn don anw jɛɲɔgɔn don wa Usa Daramɛ an ka Burukina karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ don a ma dan o ma karamɔgɔ internationalement diɲɛ jamana 30 kɔnɔ a karamɔgɔ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a secrétaire général o ye Daramɛ de ye wa an karamɔgɔ a Seyd Cheikh Ousmane Madani Haidara karamɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye karamɔgɔ jɔnni ye n'a ka jigi b'u kan kosɛbɛ Usa Daramɛ n'i ye bolo kuru kelen i b'a kɛ filanan ye Daramɛ an b'i fo ka dugawu kɛ ye waati man jan an b'i barika la karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔra k'a deli aw minnu bɛ yan a ka jɛ ka dugawu kɛ karamɔgɔ Usa Daramɛ n'a dɔgɔninw ye a balimaw ye minnu fatura ala ka hinɛ u la minnu bɛ yen ala k'u mɛn an kɔrɔ an ka muso ala ka kɛnɛya d'a ma mɔgɔ fana bɛ yan minnu ka mɔgɔw fatura bamaatɔw bɛɛ ala ka yafa u ma ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ suma an bɛ nabaga bɛɛ fo an b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo an ka sekow an b'u fo an b'an ka silamɛ musow bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ y'a sen ta ka se nin kɛnɛ in kan yan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye an nana hɛrɛ la ala k'aw segin hɛrɛ la
salo san o san an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ɲinan fana an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ ala k'a jira anw na an kana jɔ ni kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala m'o kɛra gɛlɛya min bɛ an ka jamanaw kɔnɔ ani degun min bɛ jamanaw kɔnɔ ani degun min bɛ anw kan ala k'a bɛɛ wuli ka bɔ an kan ala k'an jɔrɔna ko nɔgɔya ala k'an jigiw tu o kɔfɛ an bɛ foli ɲɛsin an karamɔgɔ Mohamed Adam Dramé ma a n'a faso k'u fo k'u waliɲuman dɔn k'u barika la o ye baara min kɛ bɛɛ ye dɔ fɔ a la jamana in kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la u ka so kɔnɔ a bɛɛ kalanbaga de Dramé ka faso kɔnɔ yan wa a yɛrɛ ye jɔyɔrɔ min fa anw ye diɲɛlatigɛ nin kɔnɔ ani silamɛya kɔnɔna na a ka ca kosɛbɛ Burkina ya dugu tɛ yen a ma se e ma jɔyɔrɔ min na ka wajuli kɛ Bobo Julaso yan fana quartier tɛ yen n'a ma jɔyɔrɔ min na ka wajuli kɛ ka kuma mɔgɔw fɛ wa o kɔfɛ fana a ye kalanso jɔ kalanso b'a bolo ka mɔgɔw kalan ka denmisɛnninw kalan k'o bila ala ka sira kan an b'a fo k'a waliɲuman dɔn k'a barika la karamɔgɔ bɔra k'a fɔ yan k'ale y'o ka karamɔgɔ ɲɛmɔgɔ ye wa karamɔgɔ ɲɛmɔgɔya a bɛnna ma parce que a y'a wale kɛ ala k'a sara ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma a ka denbaya ala ka si d'u ma ala ka kɛnɛya d'u ma u ka famille bɛɛ ala k'u barikaya san o san an kana ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala k'o nɔgɔya an ma o kɔfɛ an bɛ foli ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o de ye Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara ye mawuludu bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ a faamuna yɔrɔ bɛɛ wulila ka lɔ yɔrɔ bɛɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka dɔ fara si kan ala ka kɛnɛya d'a ma a ka denbaya ala ka si d'u ma ala ka kɛnɛya d'u ma o kɛra an jigi ye duɲɛ na cogo min na ala k'o k'an jigi ye hali kiyamalo jɔ o nafa yera duɲɛ na o nafa bɛna ye lahara ni ala sɔnna ala k'a jira anw na ala k'a k'an ɲɛna ko ye a kɛ to bɛ nin kan sallallahu Muhammad. O tɛmɛnen kɔ Mohamed Dramé ale min ye kɛnɛ in yɛrɛ sigibaa ye a y'a ka nisɔndiya a n'a ka ladilikan k'o yira nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulillahi alfardu samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wassalatu ala al-mustafa wassalamu ala zil wafa wa ala alihi wa zurriyatihi bidayatan wa nihaya wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aw folen ko ni silamɛya ka foli ye ka aw bɛɛ lajɛlen bere ka aw bɛɛ lajɛlen danse an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada mɔgɔ sen se yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka alimamiw wajulikɛlaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada n'an bɔra yen an ka Jamiyatu Ansarudine Islami wajulikɛlaw ɲɛmɔgɔ bɔra yan ka kuma Elhaji Umaru Seku Danbele a bɔra yan ka kuma a ka kumaw ɲɛna ka an ka foli d'a ma a ka wudu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an ye o ka yɛrɛmajigi n'o ka sabali la kunu wula fɛ karamɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an jɛna ka kuranɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen de jigi kunu wula fɛ yan an tilalen kɔ duwawu Jawsanul Kabir an ye Jawsanu siɲɛ 6 de kalan yan kunu wula fɛ an tilalen kɔ Dalailul Khairati o siɲɛ caman fana kalanna yan kunu wula fɛ a bɛɛ lajɛlen duwawu le kun bɛna cɛ sisan ni ala sɔnna a ma kulu ala o siɲɛ 12 wala an sera ka min kɛ kunu karamɔgɔ ninnu an b'u fo nin bɛɛ de kɛra kunu kuranna kalanna Dalailul Khairati siɲɛ 3 ma dɔ siɲɛ joli Jawsanul Kabir siɲɛ 7 ka kulu ala o siɲɛ 12 kunu wula fɛ an y'o de kɛ ni ala sɔnna ma an ka imamba bɛna o bɛɛ de duwawu kun cɛ wula in na bɛɛ k'i ka hami labɛn ala kana mɔgɔ si bɔ yan k'a mi tuuri ala k'a bɛɛ dilan vraiment an bɛ karamɔgɔ ninnu fo k'u barikada n'an bɔra yen n bɛ Keyita président Keyita n b'a fo Ansar tɔgɔ la nin baara in n'i y'a jateminɛ ni tɔn wɛrɛ tun don min tɛ ala ko ye bi b'a sɔrɔ o bɛ dabila cogo ɲini a la mais Jamiyatu Ansarudine Islami a ye baara nin minɛ k'a kɛ a yɛrɛ ka baara ye o ye min kɛra ala dɔrɔn de b'a dɔn vraiment an bɛ Keyita fo k'a barikada k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye n'an bɔra yen an bɛ musow fo k'an ka foli kalifa Aja Mayimuna Kone na a ka muso bɛɛ lajɛlen fo an ye bobo kɔnɔ ani bobo kɔ kan an ka président d'honneur Elhaji Abdallah Sana
an bɛ Sana fo vraiment Alhaji Abdala Sana an b'a fo dɔrɔn an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sini kɛnɛya di an n'a ma Kasum y'o fɔ Sana ya Rabbi Ala ka n'i kɛ yeko fila ye Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala ka n'i sutura a ka cɛkɔrɔba min fatura ni musokɔrɔba Ala ka hinɛ u la n'an bɔra an ka président national Elayi Sulakata Salamataw ale ma kɛnɛ sɔrɔ Seku Ayidara ka sanga kɛnɛ bi ale de bolo donc a tɛ se ka kɛnɛ sɔrɔ an bɛ a fo ka dugawu k'a ye Keyita n'a ka bureau foden kɔfɛ ka section ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn bi yan an tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ wele an bɛ bɛɛ fo ani karamɔgɔ fɛn o fɛn bi yan silamatɔn fɛn o fɛn ɲɛmɔgɔ y'a yɛrɛ sɔrɔ yan ani silamatɔn fɛn o fɛn tɔnden y'a yɛrɛ sɔrɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada n'an bɔra yen an b'an sigiɲɔgɔnw fo sigiɲɔgɔn fɛn o fɛn bɛ carré in kɔnɔ ani carré in kɔ kan an kɛla n dɔgɔkɛ ye foliw f'u ye et puis an bɛ tila ka yafa ɲini caman kɛ sigiɲɔgɔnw fɛ sabu an donna u gasira siɲɛ caman o kɔfɛ an ka conseil Ali Tera an b'a fo Ali an tɛ ɲinɛ a kɔ wagati degun kama n'o tɛ an tun b'a ɲini a fɛ a ka foli di silamɛw ma nka an bɛ foli di conseil Ali Tera ma a ka cɛsiri la a ka Hayidara kanu na k'a ka lu labila luwansew ye san 1 u kana so sara Hayidara bonya kama Ali Tera an b'i fo Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala ka barika don an ra i ni ɲɛmɔgɔw Ala ka aw bɛn i ka conseil ya Ala k'a ɲɛ i bolo bɛɛ lajɛlen foli vraiment wagati degunnen don an bɛ yafa ɲini aw fɛ an bɛ foli sanuma sama saniya tigi ma ka nɔrɔ foli sama nɔrɔ tigi ma ka bɔ nɔrɔ kɛnɛ kan nɔrɔ jamaw cɛra nɔrɔ adamadenw cɛra an bɛ nɔrɔ foli sama nɔrɔ tigi ma n'o de ye kutubu zamani ye kutubu aktabi zamani kutubul akbaru wasilatuna ila rabbina maulana as-sayyid al-sharif Usman Madana Haidara an bɛ foli sama ma ka ɲini Ala fɛ Ala k'a n'a dɛmɛ Ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye Ala k'a n'a sutura Ala k'a n'a laban ye silamɛw n y'o de fɔ n tɛna n ka kuma janya mais wula in na dakurunɲɛ 2 dɔrɔn de bɛ ne bolo ka ladilikan kɛ ne tun ye kuma dɔ de fara ɲɔgɔn kan m'a dɔn kitabuni filɛ a ɲɛ b'ara mɔgɔw bolo Imam Zainul Abidin ka kumakan dɔw de b'a kɔnɔ a ye ladilikan dɔw di an tun ko an bɛna dɔ tɔmɔ o kɔnɔ k'an badenw hakili jigin mais o kɔnɔna na an hakili na jigin fɛn wɛrɛ kɔ société kɔnɔ bi fɛn min n'a bɛ ka degun kɛ o la an y'a kanu wula in na ko an da bɛ se o ma kuna sini ni mɔgɔ min tun b'an ka wajibi la 22 heures n da sera a ma ko fila don n bɛ fɛ ka min fɔ a fɔlɔ ye jumɛn ye kunu hali sini an b'a fɔ wajibi la k'a fɔ ko mɔgɔw kana yatimɛdenw tɔɲɔ an b'o de fɔ et puis o de ye wulibali ye Ala y'a fɔ Ala ko inna lazina yaakuluna amwalal yatama zulman innama yaakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira Ala ko mɔgɔ bi yatimɛden ka dɔrɔmɛ 1 dun tɔɲɔli sira kan a bɛɛ lajɛlen b'a fɔɔnɔ janama kɔnɔ ni Ala ka kuranna aya ye bon mais an nana ye kɔsa na ko yɛlɛmana a kun kan fɔlɔ yatimɛdenw de tun bɛ tɔɲɔ mɔgɔw bolo mais bi yatimɛdenw de yɛlɛmana ka kɛ fakɔrɔbaw tɔɲɔbagaw ye walima ka kɛ belenkɛw tɔɲɔbagaw ye cogo di n b'a ɲɛ f'i ye an ka cɛkɔrɔba caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ n'a dɔgɔkɛ bɔra mɔsidugu kana a ka yafa ma walima u bɔra Dafina kana kelen sigira yan kelen taara Côte d'Ivoire Ala ye nɔgɔya k'u ye min bɛ Côte d'Ivoire a bɛ wari bila kana d'a dɔgɔkɛ ma ko lu san ye k'a bila lanaya tun bɛ yen cɛkɔrɔba n'u bɛ lu san u tɛ papier k'ara walima u bɛ lu san a b'a k'a yɛrɛ tɔgɔ la lanaya b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali ni dɔgɔkɛ na n'a ko an ka papier yɛlɛma ye ko kɔfɛ k'a bɛ ɲɛ u tɛ pressé sabu lanaya tun bɛ yen u lan n'u ɲɔgɔn na o caman kɛra bon o cɛkɔrɔba ninnu sanni bi denw de balen don ka taa nɔrɔ o lu la ko anw fakɛ tɔgɔ de b'a papier kan o dun b'a kalama u fakɛ tɔgɔ b'a kan mais u fakɛ ta tɛ fakɛ y'a san min ye u b'a kalama seerew bɛ yen nka Ala ni wari kanu bolo lu bɛ se ka feere bi 10,10 millions 100 u bɛ taa nɔrɔ a la an fakɛ tɔgɔ de b'a kan o dossier de falen don tribunal la bi donc kunu yatimadenw de tun bɛ tɔɲɔ mais bi yatimadenw de yɛlɛmalen don ka kɛ mɔgɔw tɔɲɔbagaw ye o la an b'a fɔ yatimadenw ye u ka farati kosɛbɛ u ka farati hali n'a ye miliyari sɔrɔ nin lu ninnu na a tɛ mɛn
wati ni kunguruni dron ambe bi boya ladili filana an kuma na mɔgɔw fɛ siɲɛ caman ka sinji tugu fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ ko an ka sinji tugu an ka hinɛ an balimaw na hali an dɔgɔmuso minnu bɛ furu ka taa u cɛla la an ko an kana ɲinɛ u kɔ an ka to ka an hakili to u la i dɔgɔmuso min furula ka taa cɛla la to k'i hakili to a kɔ an y'o bɛɛ fɔ mɛ bi o balimamuso ninnu caman fana ŋaniya tiɲɛna cogo di luba kɔnɔ bi ni lu cɛkɔrɔba sara balimamuso ninnu de bɛ tila ka ɲɔgɔn ye ko anw bɛ muso anw bɛɛ b'an cɛla la an tɛ lu feere bɛɛ k'i mako ɲɛ wa u b'a fɛ lu ka feere denkɛw ka bɔ ka taa luwanse la ko an ye muso ye an b'an cɛla la lu nin yɛrɛ bɛ ten mun de bɛ se anw ma an t'a dɔw yɛrɛ bɛ la anw bamuso ma den cɛman wolo anw bɛɛ den muso ma an t'a aw ka ŋaniya juguya sera fɔ nin niveau ra ka lu feere k'aw balimakɛw bila luwanse la e ɲinɛna ko n'i taara i cɛ fɛ yen ala ka si jan d'a ma n'i cɛ sara i bɛ laban min i balimakɛw fɛ yen tɛ wa e den dɔ ni a fa bɛ dɛsɛ ka bɛn a bɛ taa min a belenkɛw fɛ yen tɛ wa a b'o lu feere n ko ŋaniya juguya nin vraiment n y'a kanu wula in na ka nin dakuruɲɛ fila ka nin ladilikan di ka kuma an balimaw fɛ an ka an janto an yɛrɛ la kosɛbɛ an ka sabali o la n'an bɔra yen vraiment an bɛ dugawu kɛ k'a ɲini ala fɛ duwawu min bɛ kɛ wula in na a duwawu ala k'a minɛ ala k'a mɛnna ko nɔgɔya ala ka garisɛgɛw foni ala k'an jigiw tugu n tɛ bɔ kuma na n bɛ n ka foli salima sama an fa ma a n'an karamɔgɔ a n'an ka alimami imam adam sanu ka bɔ ba la an y'o yafa ɲini a fɛ siɲɛ caman an ka to k'a tɔgɔ wele u man d'an ye nka dɛsɛ de b'an bila la Sheikh Adam an b'a fo k'a barikada k'a ɲini ala fɛ ala ka sijan di an n'a ma ale ka alimamiya ni bi n m'a fɔ a bange ni bi nka a kɛ ni alimami ye o ni bi cɛ san 40 ani dɔɔni donc vraiment hali bi silamɛw an b'a ɲini aw fɛ aw ka dugawu kɛ a ye cɛkɔrɔba ala k'a n'a laban ye an balimamuso min n'a a ban kuma fɔra sisan n'o ye Hudu ye vraiment Hudu an bɛ dugawu k'a ye kɛnɛ in ɲɛnamayabaga belebeleba don Hudu ala ka hinɛ a la ala ka yafa ala ka dayɔrɔ suma ala ka ɲɛnama hinɛ k'an ye ala k'an bɛɛ laban ye ala k'an jigiw tugu ala ka hɛrɛ caman k'an ye ala k'o k'a yɛrɛ ka alaya bonya kama kira n'a so bonya kama o la vraiment an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ o mɔgɔ bi yan an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ caman k'an ye an faso Burkina faso ala ka hɛrɛ k'a ye Burkina ala k'a basigi gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ ala ka gɛlɛyaw bɔ a kɔnɔ wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah kɛnɛ in kɔnɔ alikuranɛ sanuma o kalanna siɲɛ caman jawsani kɛbiru kalanna kulu alaw jiginna siɲɛ caman o dugawu don bɛɛ lajɛlen kɛra an fa ni an ka alimami fɛ alhaji adama sanu n'ale bɛ wele ko pala alimami ale ye sɔrɔkallahu kalan an ka janko seereya ɲɔgɔn fɛ. Allahumma hidina bihidayatil Qur'an وعافينا بعناية القرآن ونجينا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمات كرامة وبكل آيات سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء اللهم ارزقنا بالألف والفتح وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالخاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبدال دنوا وبزال زكاة وبراء رحمة وبزاي زلفة وبسين سناء وبسين صفاء وبصاد صدقا وبدعاء ديام وبطاء طهارة وبزاي زفرا وبالعين الإمام وبالقلب
وبالغين غنى وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنور نورا وبالواو وصلاة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا اللهم يسر لنا جميع أمورنا اللهم يسر لنا جميع أمورنا اللهم يسر لنا جميع أمورنا وصلى الله على سيدنا محمد وآله طاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين آمة وإلى جميع شعب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من كذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ni dugaw in bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni ala weleba ye min kɛra alhaj Muhammad Adam Dramé fɛ ni ka dugaw don diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye an ka jɛ an ko seereya ɲɔgɔn fɛ ya adlan la yakhifu ya ghaniyan la yaftakiru ya kabiran la yasghuru ya hafizan la yaghfulu subhanaka ya la ilaha illa anta الغوث الغوث خلصنا من النار يا ربي اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله
الله يا وجة الله على خلقه يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا وجة الله على خلقه يا أبا محمد المدني حيدر يا ابن محمد المدني حيدر يا ابن رسول الله يا سيد شريف عثمان مدن حيدر يا وجة الله على خلقه يا وسي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا وجة الله على خلقه يا سادتنا وموالينا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بكم إلى الله وقدمناكم بين يدي حاجاتنا يا وجهاء عند الله اشفعوا لنا عند الله يا وجهاء عند الله اشفعوا لنا عند الله يا وجهاء عند الله اشفعوا لنا عند الله آمين. أنا من يوسف بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد. آمين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد. آمين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد. آمين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. إنا أعطيناك الكوثر. آمين. فصل لربك وانحر. آمين. إن شانئك هو الأبتر. آمين. يا رب لك الدعوة. آمين. آمين. يا سادتنا وموالينا إنا توجهنا بكم أئمتنا وعدتنا ليوم فقرنا وحاجاتنا إلى الله وتوسلنا بكم إلى الله واستشفعنا بكم إلى الله فاشفعوا لنا عند الله واستنقذونا من ذنوبنا عند الله فإنكم وسيلتنا إلى الله وبحبكم وبقربكم نرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجاءنا يا سادتنا يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله ظالميهم من الأولين آمين يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ambadenw ni dugawudu in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ baara in kuncɛlen nisɔndiya kuma minnu fɔra wale ɲumandɔn kuma minnu fɔra nabagaw an karamɔgɔw an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. An ka Ala tando kɔrɔ kan ne tɔgɔ Alaji Sanu Adama n'o b'a fɔ ko Pala Limamu donc wula nin na an karamɔgɔ ne y'o ye Aba Alhaji Muhammadu Dramé ale ka kɛra le sera an ma an sɔrɔ bɛɛ tɔgɔra diɲɛ kɔnɔ ani silamɛya bɛɛ tɔgɔra diɲɛ kɔnɔ a ka mɔlidi dubaw k'o bɛɛ wula nin na an fana nakun awa kana ka weleli jaabi ka silamɛya ka weleli jaabi awa ka tilan tugun ala an karamɔgɔ ala Usman Madani Aidara k'o ka weleli jaabi kana dubaw kɛ jama ye ka dubaw kɛ an sɔrɔ ye ka dubaw kɛ diɲɛ bɛɛ ye an fana nakun wale nin ye an b'a ɲini Ala fɛ awa ni sigi nin a san 20 ni kɔ wale bɛnnen bɛ ɲinan ma tɛ a san caman Ala k'o di an ma ka di an ma ni hɛrɛ ye ka di an ma ni kɛnɛya ye ka di an ma ni lagafiya ye minnu taara lahara Ala ka hinɛ o ra Ala ka yafa o ma kɛrɛnkɛrɛnya ma an bɛ dugawu kɛ Dramé a n'a ka kabila bɛɛ
ani an sɔrɔ bɛɛ an ka ɲɛmɔgɔba an ka ɲɛlɔyɔrɔ n'o ye Alaji Usumani Madani Hadara ye ka dugawu k'a ye Ala k'an ɲɛ sira ka kɛnɛya fara kan ka lagafiya d'an ma ka ɲɛtaga d'an ma sijan sɔrɔlen kɔ Ala k'an bɛɛ laban ye Ala kira bonya kɔsɔn salala Muhamadi wa alal Muhamadi wa sallam. Ula an nisɔn ka di kosɛbɛ nin wulada in na ka wuli nin dugawuba in kɛnɛ kan n'o le Dramelakaw ka mawulidu dugawu ye. Ora an bɛ Ala fo ka waliɲumandɔn ka barikada ɲinan ye a san caman ye ni Ustaz Mohamed Adam Drame ani a ka dukɔnɔmɔgɔw ani wudu karamɔgɔw ani bobo karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen bi fara ɲɔgɔn kan ka dugawuba kalan labɛn mawuludu sira kan. San o san mawuludu tɛmɛni kɔfɛ an bɛ an jigi la ka karamɔgɔ ka mawuludu kunbɛn n'o le Dramela duba ye yan. Ora ni duni u bɛ ka ŋaniya ɲumanya min ta k'a lase diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma dugawu jaabi caman b'a sɔrɔla nin kɛnɛ nin kan. An bɛ Dramela duba fo k'o waliɲumandɔn k'o barikada. O ye nin ŋaniya ɲumanya min kɛ Ala k'a tugu o si la. An fa kɛkɔrɔba n'o le olu bɛɛ lajɛlen fa ye. An b'a deli Ala fɛ Ala k'a dayɔrɔ suma Ala ka yafa ma Ala ka sabu ɲumanw kɛ an ni Dramelakaw yɛrɛ ye. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ min senkɔrɔ n'o le Seydi Seydou Ousmane Madani Haidara. An bɛ a fo k'a ɲɔgɔn ye bali. An b'a waliɲumandɔn an b'a barikada. An bɛ dugawu kurankuraya ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma lon o lon sabura a ka kɛtaw yera. Ale ye waleya le kɛ ale ma kɛ kuma ye. An b'a fo k'a Haidara n'a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen Ala ka labanko ɲuman d'an yɛrɛ ma. San wɛrɛ Ala k'o yira an na an ka sigi ni mawuludu ni kɛnɛ kan. Anw ye sigi ni faamu an karamɔgɔ bolo n'o ye a Seydi Seydou Ousmane Madani Haidara. Tumana min na ko an ma ko ni kira Mamadu ka bangeli sera silama bɛɛ kan ka nisɔndiya k'a ka nisɔndiya yira kira ka bangeli la. A ko hali dutigi ni i seko kɛra marabatigɛ le ye marabatigɛ 5 la san i n'i ka denbaya k'a ɲimi a ka nisɔndiya ko kira bangera. Bon o kuma minnu anw y'o faamu an karamɔgɔ nɔfɛ o de y'a to an fana komasera an ko an bɛ silamaw fara ɲɔgɔn kan san o san ka mawuludu dugawu kɛ. An b'a daminɛ tuma min na an b'a daminɛ ten an b'a daminɛ tuma min na a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 15 mɔgɔ 20 an tun b'a kɛ so kɔnɔ ne ka salɔni kɔnɔ an tun bɛ kuranna kalan ka dugawu kɛ. Bon Ala nana kɛ dɔɔni dɔɔni fɛn o fɛn ye kira ko ye komi karamɔgɔ y'o fɔ an ye fɛn o fɛn ye kira ko ye n'a bɛ taa ɲɛfɛ Ala bɛ dɔ fara a kan donc an kɔni tor'o de la fo ka na se nin hakɛ in ma. Bon alhamdulillah ɲɛ b'a la bi jama min fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen dɔwɛrɛ tɛ kira Muhamadu Kolo kana fara ɲɔgɔn kan ka kira ka bangeli nisɔndiya jira ka o dugawu kɛ o de y'an fara ɲɔgɔn kan inshallah. Bon ladilikan min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma n y'o fɔ n ka kuma dɔw kɔnɔ hali kunna sini sura an tun bɛ waji la n y'o fɔ n bɛ segin a kan o le ye ne bɛ min ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kɛ karamɔgɔ Haidara faamubagaw ye parce que karamɔgɔ Haidara lamɛnbagaw ka ca a filɛbagaw ka ca minnu b'a ye ɲɛna k'a filɛ o ka ca minnu b'a ka kuma lamɛn a ka ca mais ka se k'a ka kuma faamu o mɔgɔw le ka dɔgɔ donc an ka jija an ka kɛ a faamubagaw ye. Karamɔgɔ Haidara a tile kelen anw m'a ye ko dɔ la parce que karamɔgɔ min don mun ye anw tugu a kɔ a da bɛ min fɔ a b'a baara kɛ o de y'a to anw lara la an tugura a kɔ a bɛ min fɔ a b'a baara kɛ. Bon n'o karamɔgɔ n'a ma aw bila min na ni aw sɔnna ka wuli ka taa ko wɛrɛ kɛ min n'a ka ale ka hakilila tɛ kelen ye bon vraiment o bɛ anw degun kosɛbɛ. Bon an ɲɛ b'a la bi o de bɛ yɔrɔ caman Mali dama tɛ a bɛ donna yɔrɔ caman mɔgɔw bɛ sira wɛrɛw taara min tɛ karamɔgɔ Haidara ka hakililaw ye bon o cɛ man ɲi. An y'o de fɔ Nabilayi Musa ka mɔgɔw mun y'u halaki u kisini kɔ ka bɔ Firawuna tɔɔrɔ ma mun y'u halaki Samiri nana ni hakilila wɛrɛ ye ka na hakilila wɛrɛ don u la min tɛ Musa ka hakilila ye o de y'u halaki donc an b'o de fɔ silama bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ Haidara ka hakilaw an k'a faamu karamɔgɔ Haidara ka kumaw an k'a faamu wa an ka tugu kɔ an kana sɔn mɔgɔ wɛrɛ kana n'a ka hakila ye cogo si kana anw bɔ karamɔgɔ Haidara ka hakila kan bon o cɛ man ɲi donc vraiment fo an k'an janto nin de la karamɔgɔ anw bɛ dugawu k'a ye anw bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye an sigi o sigi an bɛ dugawu k'a ye an lɔ o lɔ an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye anw yɛrɛ fɔ an bɛ dugawu kɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan n'an ma dugawu kɛ karamɔgɔ ye anw ka dugawu Ala kana minɛ donc vraiment karamɔgɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka si d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala k'a wasa Ala ka don ani juguman bɛɛ cɛ Ala kan'a labila Ala ka hɛrɛ caman k'an ye kira yɛrɛ bonya kama sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin an badenw an y'a fɔ aw ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Burkina jamana kan Bobo Julaso laada don Fami Drame n'o ye an karamɔgɔ
karamɔgɔ Muhammad Adam Dramé ale be dugawu donba kɛnɛ min sigi u ka fami tɔgɔla san o san ni ɲinanta in kun ye a san 20 kɔnɔna ye min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ o de kun ye nin ye k'aw fo k'a wale ɲuman dɔn sanga ani waati aw ka ɲamadali la ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra ala k'olu kɛ kolosuma ni basigi ye ka don diɲɛ kɔnɔ foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bi o ta k'o di sababu ɲuman ma alil makam silamɛya ɲɛjɔyɔrɔ ni silamɛw ɲɛjɔyɔrɔ an fa ni an karamɔgɔ Asejiri Sharif Usman Madan Haidara ko ala k'a n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na shukran lakum fi amanillah.